Maliba TV1 jabarani filɛbagaw bisimila an ka kunnafoni sen teliman sanfɛ. Minisiri min ka baara bɛnnen don sigida saniya ni bɛnseya ani baarabada kuntagalajan ma n'a minisiri ɲɔgɔn n'o ka baara bɛnnen don sirabakan minisiri n'o bɛ tali kɛ Danbele Madina Sisoko la. Ni minisiri fila bɔra ka taa lajɛli kɛ minnu ka baara bɛnnen don caniveau kɔnɔ nɔgɔ olu bɔli ma n'a baara tun bilalen don sen kan ni bolonɔbila kɛra a la kabini waati jan projet de résilience urbaine de Bamako ale fɛ. U bɔra ka sigida damadɔn ka o taama yaasa ka baara ninnu ka o cogoyaw lajɛ n'o bɛ tali kɛ sigida fɔlɔ Jɛnkole n'o bɛ o quartier n'o bɛ sigida fɔlɔ ale la fo ka taa se Ngolona ma n'ale bɛ sigida filanan o la ani ka taa se Asakoniya n'ale bɛ sigida wɔɔrɔnan kɔni o la. Nin baara ninnu kun bilalen don sen kan projet de résilience urbaine de Bamako fɛ ale ni gouvernement u ka bolodi ɲɔgɔnma a bɛ wagati jan bɔ. Minisiriw ka lajɛ kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin baara ninnu ye ko u kan k'u bolo teriya kosɛbɛ yanni samiya kɔni ko o kuntagalan kɔni o janya. An ka wulukasigi tabagaw ye san sɔrɔ jatigɛwale maa caman kan min kɛra juin kalo tile 23 ka se juin kalo tile 26 ma. Minnu kɛra tile 3 baara ye Ɲamina ka se Banaba olu foro kɔnɔnaw kɔni o ma. A yirala nin tile 3 kɔnɔ ko jatigɛwale maa caman ko kɔni de bɔra baara la nin kɛwale cɛjugu in fɛ ani ka u dagayɔrɔ caman ka u filekolon ci ka bɔ u da la. Min sɔrɔla ka bosi u la ni maa kofɔlen ninnu na o de bɛ jɔ u ka moto tan boyanko la fo ka se taji litiri 20 o bidon 25 o ɲɔgɔnna la ani malobɔrɔ 100 kilo o bɔrɔ 30 o de sɔrɔla ni maa kofɔlen ninnu bolo an'u ka arajo taliki waliki ka o sɔrɔ ka bosi ni maa jugu ninnu na. O b'an sɛnsɛn ka don jamana ale kɔkan kunnafoniw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Senegal jamana kan ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛn ye juin kalo tile 29 san 2026 députéw ye ɲɔgɔn dalajɔ kɛ u ka bulon kɔni o kɔnɔna la min bɛ tali kɛ u ka sariyasunba baaraw yɛlɛmali kan Senegal jamana ale kɔnɔna la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi ka baara caman ka yɛlɛma don olu la ani bolonɔbila kɛra sɛbɛn min na a bɛ waati jan bɔ sariya ko ale ni lakanako nasiraw fɛ Senegal jamana kɔni kɔnɔ yaasa ka yɛlɛma don o baaraw la kosɛbɛ min nafa bɛ se jamana kɔnɔden bɛɛ ma Senegal jamana kɔni o kɔnɔna la. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Uganda jamana kɔni o kɔnɔna la. A yirala kunun kari juin kalo tile 28 san 2026 Uganda kɛlɛkuntigi ye laseli kɛ min b'a yira Uganda jamana kɔni ko a menacelen don jatigɛwale maa dɔw fɛ minnu sugu ma dɔn. O kɛra sababu ye kunnafonidiso caman Uganda kɔni o kɔnɔna la télé fo ka se u ka arajo ma ko ka o kɔni olu caman kɔni datugura nin wagati na yaasa ka lakana kɔni ka o fanga bonya Uganda kɔni fintigilakaw fɛ. Maliba TV1 jabarani filɛbagaw ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni sen telimanw na an sera ka mun sɔrɔ ka tɛntɛn ka di aw ma ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la juin kalo tile 29 san 2026 ni Ala ma an ka jɔnya na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni nin waati yɛrɛlen na diɲɛ waati wɛrɛ aw k'an bɛn.